ani kolontigiw b'an fɛ cogo min na ani buguridalaw b'an fɛ cogoya min na o tumana fɛ ko olu ko alakira ɲininkana olu la ko alakira k'u ma kisi ni nɛɛma ba ma ninnu tɛ foyi ye kana se ninnu ma ninnu tɛ foyi ye ko alakira y'o f'u ye kisi ani nɛɛma ba ma ɲininkalikɛla ninnu u y'u insisté ko ko alakira u bɛ to ka tiɲɛ kelen kelenninw fɔ koyi alakira ko kisi ani nɛɛma ba ma ko ti dɔwɛrɛ ye koyi jinɛw de bɛ u bolo jinɛ minnu b'a la n'u bɛ u bato o jinɛ ninnu olu bɛ yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan ala m'o de fɔ kuranna kɔnɔ ala ka ordre min bɛ passé la mɛlɛkɛw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ fɔ legenin na o bɛ kumanin dɔ mɛn o la tuma dɔ la hali a t'a yɛrɛ mɛn yanni dolo ka bɔ k'a kerun fa a bɛna fa yaqirru fi udhni a bɛ da tulo la k'a fɔ a ye nin ko in bɛna kɛ alakira ko kisi ni nɛɛma ba ma nin domakɛ in o tiɲɛni kelen min sera a ma nin cogoya in na o tuma a bɛ nkalon 100 fara a kan mɔgɔw b'a tiɲɛtigiya ni tiɲɛ kelen in sababu la a ka nkalon 100 la ko k'a bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye musirikuya don yarɔ an ka jamana in kɔnɔ maaw bɛ minnu yɛrɛ détaché moriya kama olu ye ala fitininw ye faamaw bɛ se u ma ministres bɛ se u ma présidents bɛ se u ma u b'u yɛrɛ kɛ ala denninw ye o tuma k'olu bɛ baara kɛ subhanallah hali ɲama min bɛ tɔn kɔfɛ e ɲɛ t'a la fɔ ni mɔgɔ y'o jira i la e bɛ se ka kɛ ko dogolen dɔ cogo di Allahu ta'ala ko qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah a f'u ye alakira maa si tɛ yen min bɛ ko dogolen dɔn sanfara 7 ani dugukolo 7 la fo n'a kɛra Allahu ta'ala ye a tigilamɔgɔ bɛ sa cogo min na a t'a dɔn a tigilamɔgɔ bɛna den hakɛ min sɔrɔ a t'a dɔn a tigilamɔgɔ si ye hakɛ min ye a t'a dɔn a tigilamɔgɔ ye dugu jɛ a bɛna wula seba a t'a dɔn a caman bɛ yen ala b'u ta tigɛ k'u halaki k'u yɛrɛ halakilan bɔ u yɛrɛ la k'a sɔrɔ u tɛ hali a kalama donc doma ani kolonifila ani maa min b'a la n'i bɛ siran u ɲɛ k'a bila i dusukun na nin bɛ se ka ko kɛ n na o bɛɛ lajɛlen ye musiriku ye wa alakira ko kisi nɛɛma ba ma ni maa min ser'u ma k'u ɲininka i dalakan dɔrɔn na karisa ne ma se ka ko in faamu n ye n bolo don fɛn fɛn na sa a bɛ tiɲɛ n nana ka n'i sɛgɛrɛ a ye kuma dɔ f'i ye e yɛrɛ ma d'a la koyi i ma d'a la mais le fait que e taara ka taa ɲininka i bɛ tile 40 de kɛ Alahu Taala mɔgɔ t'i ka seli la nka n'i y'a tiɲɛtigiya n y'a dɔn sisan hatɛ dɔnni ye tiɲɛ morikɛ de ye nin fɔ non mais nin bɛ se ka kɛ cogo di mun bolo don fɛn fɛn na o bɛ kɛ tan non n ye ko de dɔn yarɔ o kɔrɔ ye k'e dara la sa o tuma na fɛ alakira ko kisi nɛɛma ba ma faqad kafara bima unzila ala Muhammad n'o kɔni fusugu kɛr'i la fɛn fɛn jiginna alakira ka kafiriyara bɛɛ lajɛlen ma moriya ninnu domaya ninnu kolonifili ninnu bugurida ninnu u tɛ se ka fɛn kɛ maa la fɛn min ma latigɛ u tɛ se ka fɛn hɛrɛ se maa ma ala ma fɛn min latigɛ anw filɛ nin ye nin kamana gan min na nin jamana in kɔnɔ bi an ka sɔrɔsiw bɛ ka faga kamana bɛ faga kelen kelen fo kana kɛ tantan ye fo kana kɛ biyirikaw ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jamana falen don moriw la jamana falen don domaw la jamana falen don kolontigiw la ninnu ma se kabini président tɛmɛnenw na ninnu ma se kana se o ma a ko nin bɛ kɛ fo kana bila nin tɔɔrɔ in kɔnɔ ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka nkalontigiya kan ka dɔn nin de fɛ ni kungo in binna k'olu to min u tun bɛ min ni kungo in bin tuma mun na u m'a fɔ an ɲɛna parce que u t'a dɔn